N'i y'o ye siraw sanfɛ, walahi f'i bɛ ɲɛbɔ fɛ k'a sɔrɔ o tɛ ko. N'i y'o ye TikTok sanfɛ, walahi f'i bɛ ɲɛbɔ fɛ k'a sɔrɔ o tɛ ko. N'i y'o ye Facebook sanfɛ, walahi f'i bɛ ɲɛbɔ fɛ k'a sɔrɔ o tɛ ko. O tɛ ko, o denni ninnu tɛ ko. O tɛ ko, a sunguruden ninnu tɛ ko. U bɛ fude mɔgɔ la k'a sɔrɔ o tɛ ko. U bɛ mɔgɔ malplacé k'a sɔrɔ o tɛ ko. U bɛ malin kɛ k'a sɔrɔ o tɛ. Ouais, ok. Voilà. Après, dɔrɔn a banna. Donc, so kura mun bilala cɛ. Ou bien, voilà, ko Sɔkuwan fɛ yan, ou bien, Sɔkuwan de la pro à Daoukro. Ou bien, ouais.